Mali ka ministri min sigilen don a ka jamana ni jamana wɛrɛ koma ko ɲɛnabɔli kunna ko k'ale yɛrɛ fɛnɛ ye ni kunnafoni nunu mɛn kunnafoni sɛnsɛnnaw ka laseli senfɛ min kunnafoniw lasera Algérie jamana ka ciladen Ahmed Attaf fɛ n'o kunnafoni dɔw bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ka wulikajɔ ma ka jadi jɛkulumaw kɛlɛ a kunnafoni min labilala bataki dɔ kɔnɔ ma ɲɛsin lagosilikanw ma min fɔra Attaf fɛ Mali jamana ka ministri y'a lase k'a ye kofɔli kɛ ka ɲɛsin ni kunnafoni nunu ma ani fɛnɛ ka fara Algérie jamana ka dɛmɛ kan ko ka taa jadi jɛkulumaw ma walasa ko ka se ka basigibaliya la na Mali jamana kɔnɔ ko Algérie jamana kɛlen don k'a ka dɛmɛ bɛn jadi jɛkuluma nunu ladonni an'u lafasali ma a ye ni kunnafoni nunu bɛɛ lajɛlen kɔn ka kɛɲɛ ni Algérie jamana sen donni ye Mali jamana kɔnɔna lahalayaw la Bamakɔ ye hakililajigi kɛ ka ɲɛsin taabolo wulikajɔw ma minnu bɛ ka kɛ walasa ka se ka jadi jɛkulumaw kɛlɛ olu minnu kɔkɔrɔma donnen don jamana wɛrɛ mɔgɔw fɛ wa ko foyi tɛna Mali jamana kɛ k'a bolo jigin n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya o ɲinini sinsini baaraw ye ka fara kɛrɛfɛ jamanaw kan i n'a fɔ Burkina Faso ani Niger jamana olu minnu ni Mali jamana kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi k'u sen bɔ farafina tilebiyanfanw tɔgɔla tɔnba CEDEAO o ka jɛkulu la u kelen kɔfɛ ka CEDEAO jɛkulu jalaki k'a ni Faransi jamana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Mali jamana ye wele bila Alger ma k'a ka fɛrɛkɔrɔ juguya baaraw bɛɛ lajɛlen dan sigi ko n'u bɛ k'o kɛ n'u sinsini ye Mali jamana kan ka dɛmɛ don diɲɛ jamana wɛrɛw a n'a jɛkulubaw ma Mali jamana ɲɛmɔgɔw tun ye laseli kɛ janvier kalo tile 25 san 2024 k'u ye dan sigi bɛnkan gafe min labɛnna san 2015 Algérie jamana kan n'a bɛ wele ko accord d'Alger u lawaleyali baaraw bɛɛ lajɛlen na Mali jamana kɔnɔ u kelen kɔfɛ ka Algérie bɛnkan gafe jate ko taabolo ɲuman tɛ Mali jamana ma min kunnafoniw dira u fɛ san 2023 ko ka kɛɲɛ ni bagabagali ani hakilina gɛlɛn dɔw tali ye ka ɲɛsin Mali jamana finitigiw ma n'o kɛra Mali jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw fɛ jamana kɛɲɛkayanfan fɛ o de labanna ka wolo duniya kɛlɛya tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo min tun bɛ Mali jamana kɔnɔ MINUSMA ka baara dan sigili la Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ